dongda. Faraba, Abini faraba nana, jujana nana, garajana nana, amnola kerimuyala. Faraba, Abini faraba nana, jujana nana, garajana nana, amnola kerimuyala. Faraba, Abini faraba nana, jujana nana, garajana nana, amnola kerimuyala. Faraba, Abini faraba nana, jujana nana, garajana nana, amnola kerimuyala. Faraba, Faraba. Berapa malah? Nangkap. Aku nak dili lawa, aku nak tonika. Bisa bilai. Ni faham soalan apa? Muka. Berapa makan fi? Right, I'm a flow. Mukan fi. I'm a flow. Ni bo ni. Nah, lah, saya juga flow. Eska sinente. I'm a flow. Ni baca, ni muai koroni ni bari. Nah, berapa makan fi? Ante sekarang. Ada makabi darah turu. Kau jangan mati kenapa? Makan sekarang mana? Oh, tu nak ni film tu sebut ni. Fiata ne amajode. Fiata amajode makan fi. Ayah reka songkura be surala yar. Wala, ibi anga concert yɛrɛ fɛnɛ bɛ se la 31 jours. Le 31 jours. Voilà. Décembre. Bonjour Malikura. Voilà, ima comédien kɔrɔbaw ni comédien kuraw quoi. O kelen don comme John ne bɛ se John ni b'a cɛ an b'a da tu la. An ka gɛlɛn tɔgɔ ko Silipu we. Ala k'aw to Silipu la ye. Patron. Aw donna deli la mugan diraw ma a bɛ k'aw bɔ o la. N'an tɛ mugan fɛ an bɛ kɛmɛ de fɛ. Mɔgɔ duuru de ye mugan jɔ an na yen fɛ an ma sɔn k'olu si minɛ. Ye waboya ye aw ye lagalagatɔ yɛrɛ de n'aw y'o mugan fara ɲɔgɔn kan o tun tɛ kɛmɛ ye. Ne fa i b'i yɛrɛ bonya o kan i b'a mɛn. Ni b'a cɛ ne tɛ mɔgɔ manamana ko la dɛ. Mais ayi b'a ye ko mɔgɔlankolon de kɛ o. Non magan fi bila la. Non n tɛ a fɔ pitini ye k'a ka sabali quoi. I ka pitini jɔ ye. Magan fi bila la. Ni ye fiɲɛ to a télé ta la ne bɛ tagamaw kan dɛ k'aw ye gɛrɛgu ye ne t'o dɔn yɛrɛ. An bɛ boli kan. Vieux père i bila la vieux père i bila la magan fi. An ma flow. A ye mugan duuru minnu fɔ kɔfɛ o ye tiɲɛ n'a y'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ kɛmɛ ye wa. Patron i ka mugan t'i bolo an bɛ taa kɔfɛ mugan fɔlɔ an bɛ t'o minɛ ka na. Ok. Fanaba. Faraba nana, jujana nana, garajana nana, aw nana gerebuyala. Fanaba. Kabini faraba nana, jujana nana, garajana nana, aw nana gerebuyala. Aujourd'hui aussi, c'est